No more to live with Barakalaw. But a program in Mokora is told you to. Saya mau dong satu doang makanan dari apa? Naga kulo kulo boleh. Apa fengkolo? Jangan foge fala. Mata fenyi furu kono abu furu ibama msoro yini furu kono abu furu ibama sabara yini furu kono abu furu Dunia makanya dunia tandur lofen dabelete. Trumorani boya makili. Kolo. Mohabaga jabir domamu. Kala leko kia lekala kiman lekala kona ngwe Uyu sama nyona Katoko kungulenge katama mogonofe nite ya la toke abin da koyin na mana yi ga ke shi ti ko na bara kolo kolo ya mulki dongo na no man
ne du bi le ka kla jama bɛ su a bɛɛ bɛ kɛ hakɛtoba ye ni kana ko kɛnɛ min kɛ ɲuguɲaba ye o ti kɛ dɛ ni dɔn b'a hakɛ dɔɔnin don ka fɔ an bɛɛ ka jɛ ka dɔn fɛn tɛ bɛɛ k'i sigi ka fɛn kɛ ka lamɛnni kɛ ni min ma d'a la i ka kɔrɔ ani k'u ka jama su
ada zone mata ya kan berbeda ini masa itu apa itu saya budara wajen dari lah, ini dua jasa lah. Ini lu lagi sudah boleh lah, ada orang masuk orang mungkin. Hanya menjaga. Mau nya coba malah kasih nama nama jamaah ino jabat mumpanyu mandila nyama mboro kilila nenga tasu ana ambami donzoba ana de soma de na ba ka folo boye sewa ame ka kene kambi ne ya la ni ke ngwe be na ne ka fasura be na yoro do kan ne ka yoro ye kan ba ye ngo o jurbe na o lo le sera bi sewa wa abela galla la sijarafo no ne karamɔgɔ ye filɛ ne kɔfɛ seriba kulubali b'a fɔ depuis sɔɔni surunyana o nana yan o bɛ sɛbɛn kelen bɔ yan ne karamɔgɔ lɔ o n'u de bɛ se ka ne wele ka bila ci la mais ne y'a ye o ka ci bila ka na ne taara ko n'a sababu lɔ jama minnu nana yan o mana kɛlɛra o nana kanu de kosɔn mbe min fɔ ɲɛna n bɛ janza mais ka janza tɛ bila ɲɛfɛ dɛ n bɛ n ba janza ka n fa janza dasi ba mugan sewa ni o tɛmɛna n bɛ lasi janza dasi 1000 ka seriba janza dasi 1000 an ka taa fɛ ba Ibi tori ukatuna gani tu, kaji ukatuna gani tu, baca sekat kolosi tu ukatuna gani tu, jadi ni apa pula? Kalau mungkin kalau dong, apa itu nak buat bisnis nak cuci mana ni? Boleh ni
I am more president of Nigeria. I stand in the natural. Don't know how but I have to sort
denmisɛnninw ma don ɲɛba komi I tɛ wele fɔlɔ n'i tigɛra k'i sa ka bɔ o kɔrɔ o kɛlen sankɔrɔ saya ye n'i ye fali gosi o dakura ye nka n'i ye biɲɛ turu fali la o dakura ye fali gosi n'i ye dakura ye nka n'i ye biɲɛ turu a la o dakura ye kulo kalan wa ni sule ni ko dan ko kulo kalan wa ni suta karimu wallahi wal jaranya ko ju ko ba trawle wal jaranya ko ju dilba ko ga pulu ko ba trawle e ba go de ba tiasa dasi papa de ba patrono e fe chama kle pi de du ke sawula dasi ba fula ba tiasa jama bɛɛ lajɛlen fo Soma Tarawele ni nali jala ye fɔlɔ fo ka taa tɛmɛ ne tun bɛ k'a ɲini Ala n'a kira fɛ ni ne karamɔgɔkɛ kɛra sababu ye k'i lase fɔlɔ dugukolo kan ko ne de bɛ kuma dugukolo kan ko b'a ɲɛ fɔra ko n bɛ fɔlɔ denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ka dugutigi fo k'a kɔfɔ fo ka fɔ Ala mɔgɔ min bɛ Mali kɔnɔ bi n b'o jansa d'e ma bi dasi b'a fɛ ne ko ye aso mun bɛ diɲɛ kɔnɔ bi Alimami ni mun bɛ kɔmɛna bi ko jansa d'e ma dasi b'a fɛ ni o ye madame Seyifu Ayidara m'o fɔ Yoba walayi ne se wala ko e ye diyara ne ye fo ka taa ne bɛna mun fɔ n karamɔgɔkɛ ye ne m'a dɔn ne ka foli mun d'a ma yatimɛw tabaga le ma e ɲɛ b'a jɔlen na e ma fɛn foyi foyi y'a la k'a den ta ka maa wɛrɛ den ta ne b'ale la hɔrɔma le la walahi mɔgɔw ko de ko jigi maninfin hali ni ye fɛn bɛɛ sara ka ban jigi an kɛ jigi de kɔlɔkɔnɛ ne kɛra jigi bi fɔlɔ n'i y'a mɛn kare seba ne de ye kɔlɔkɔnɛ ka so kɔnɔ ɲinini ne de ne ko ye kare kalo ne an mɔkɛ de ye Kaliba Seriba ye n b'o jansa d'e ma dasi ba o y'an mɔkɛ o ye ne fa ye karamɔgɔ Lasi o fana ye ne mɔkɛ ye n b'o jansa d'e ma dasi ba Seba bi ye bi ye yan ye fɛn wɛrɛ ye kana siran fɔli kɛ
ne min fɔ wa binan na mo kɛ ka aw ni ne baw janza n ko segu b'a ka janza bɛ dasi ba mugan mo kɛ ka segu b'a janza a bɛ bɛn dasi ba wa 60 de ma k'a kana taa la ko ne jɛra sangalan dɔ a bolo bila sa a tɛ ten n'ala sɔnna bɛɛ b'a ye kolokɔnɛ 60 ko k'a di Seguba Tarawele ma ala kɔnɔ ko bɛɛ gansan don a namu jiri minnu bɛ yan 2000 ko kɔrɔdɔgɔw bɛ yen dɛ radio so minnu bɛ yan radio so min bɛ yan Banɔgɔ Kɔrɔba radio so ale taara fɔlɔ radio yele ani fɔlɔla bɛ yan olu kelen kelen bɛ 2000 u bɛ min n'an ma ye b'a bila kun dɛ ne karamɔgɔ ye tigabulon janda ni sagatigi ye ale karamɔgɔ ye jigiyabulon mɔgɔw jansa ni sagatigi kelen ye n'u fana nana ale fɛ yan ale fana b'a sen da karamɔgɔ senda nɔ de la ale fana ye jigiyabulon sɔn sagatigi kelen ani dasi ba kelen k'o y'a juru ye
dugutigiya mɔgɔw aw bɛ ayiwa alisilafaya 400 k'u b'a di kɔrɔdugɔw ma k'a b'o bila bala kɔnɔ Masakadi Adiarani, Konajana Sangaranga, Yugule Balabelesi Sangaranga, Musa Konadi Kumarika, Gidma Konadi Kumarika, Balamino Konadi Kumarika, Basiri Kumarika, Konajana Sangaranga.